N'o tɛ n denkɛ, lɔgɔ yɛrɛ tɛ sɔrɔ la tuguni An yɛrɛ. ma dɔgɔkun gɛlɛyalen don. An bɛ yaala ka. Jirijala dɔ filɛ ma, jirijala dɔ filɛ. Wala. Ma ti nin kari. I e ka nin to ne bolo. E k'i munumunu yan fɛ koto ninnu na, n bɛ nin lajɛ. Ma i bɛ se ka nin kari. A yaren don. Nin Ɲɛ jara b'a la cogo min, a yaren don. Ah. Wala. N bɛ n débrouiller nin na yanni ka yi. N fa, fo k'an ja tigɛ. I ja bɛ tigɛ kɛ. I bɛ ka baara min kɛ, baara ɲuman don wa? Ayi, an bɛ lɔgɔ ɲini de la, lɔgɔ ɲini. Ne ye lɔgɔ tigɛta ye wa? A lajɛ yiri min don. A yaren don. Yiri jumɛn don? Ah. Si, si. Si ye yiri tigɛta ye wa? Lɔgɔ, lɔgɔ yaren. Sariya de bɛ yiri tigɛli la. Eh. Aw bɛna yiri minnu tigɛ, minnu bɛ kɛ ka maa ka bana furakɛ, si bɛ baara min kɛ, e t'a dɔn wa? Eh, cɛ, an kɔni kan ka dɔgɔ ɲini, an bɛ nin kɛ ni tigɛ koyi. Ma Ni lɔgɔ kɔni yaren don, an b'a tigɛ. A ko an tɛ lɔgɔ yaren k'an A t'o. tɛ tigɛ. An b'a tigɛ sini, e joli? An b'a tigɛ. Eh. Yiri tɛ tigɛ. N nana nin aw kama, n nana aw kama. A ye dugu yiri bɛɛ tigɛ ka ban. K'aw ye maa caman sigi galama la, ne tɛ. Ne ka baara ye, n bɛ fura bɔ, mɛ yiri tɛ juguya la bilen. Kuma tɛ yiri la. E den bɛ kɛ ka maa tɔw la. A kɛ Ala kama, Ala kama, n b'i deli, n b'i sen minɛ, i ka n den bolo lajigin Ala kama, an tɛ se yan tuguni fo k'an sa. Fo k'an sa, an tɛ se yan tuguni. Ala kama, n den bolo lajigin, Ala yɛrɛ kama. Yiri ye maaya taalan yiri ye. Awɔ, awɔ. Kɛnɛya ye yiri ye. Awɔ. Sanji yiri don. Awɔ. Wa n'aw bɛ yiri tigɛ, yiri tigɛtɔ kan ka woloma de. Awɔ, awɔ. Den bolo. N'i den bolo jiginna, Awɔ. aw tɛ yiri tigɛ tuguni wa? Fo k'an sa, an tɛ se yan tuguni. N'a y'i jɔ, a ye fo k'an sa. A ye tɛmɛ! A ye tɛmɛ! Maa kuntan ninnu. N nana aw kama. Foro yiriw a bɛɛ bɛ to yen, dugu yiri bɛ to yen ni Ala sɔnna. N m'a yira aw la, ne bi yan. Lɔgɔ ko in gɛlɛyara dɛ. Ne ko ne tɛ nin to yen ka taa yan fɛla lajɛ. Ayi, kana bɔ ne kɛrɛfɛ, ne ye tilenna yan yɔrɔ. Mun de kɛra? Mun de kɛra? I hakili sigi, i hakili sigi, mun de kɛra? A b'i kɔfɛ, a b'i kɔfɛ. Ee, mɔgɔ de don sa. Kɔmuso, nin ye mɔgɔ de ye. An ka lɔgɔ tigɛ, nin ye mɔgɔ de ye. A nana ɲɛ mala la. Ee, an k'an ka lɔgɔ tigɛ, nin ye mɔgɔ de ye. A ni ce. Kana yiri in tigɛ. Mun na? Yiri tigɛ, a ma fɔ k'a k'aw dabila wa? Ka yiri to an ka kungo kɔnɔ, lɔgɔko gɛlɛya b'an na. Yiri bɛɛ tɛ yiri tigɛta ye. Wa an bɛ yiri tigɛ. N'i ye yiri tigɛ, n bɛ taa bila i la. An k'o ye. Hali sini ni yiri b'an ka kungo la, an tɛ yiri to an ka kungo la ka lɔgɔko gɛlɛya to an na, an bɛ yiri tigɛ. An ka yiri tigɛ. E ta he! E t'a dɔn k'a fɔ ko yiri ye kɛnɛya sabati ye wa? Sanji yiri don. Yiri bɛ kɛ ka bana de furakɛ. Yiri tigɛta de kan ka woloma. N'i y'a tigɛ, n bɛ taa don i la sisan. Wa yiri bɛ kɛ ka tobili de kɛ, an bɛ yiri tigɛ. Maa yiri na. E ta ye mun ye sisan? N'i kɛra cɛ maga la. A taara min? Han? I yɛrɛ yira, a bɛ min? I bɛ min? A bɛ min? Mata, Mia. A b'a to yen wa a t'a to yen? An b'a to yen. Mɔgɔ kuntan ninnu, n nana aw kama. N m'a yira aw la, yiri tɛ yiri bɛɛ tɛ tigɛta ye. Maa kuntan ninnu. Wala, ɔhɔn, o tigɛ. Kana ju tigɛ dɛ, a bulu tigɛ, a k'a bulu ye. Awɔ. Mun kɛra? Musokɔrɔba. Han? A kana yiri tigɛ. Yiri tigɛ man ɲi. Awɔ. An ti ka yiri tigɛ. Wanba. Hali sini an b'a tigɛ ma, an k'a tigɛ. Wandala. Wandala, ne m'a f'i ye sa k'an kana yiri tigɛ, k'an k'a bulu tigɛ. Awɔ. Yiri tigɛ man ɲi, a bɛ ka min fɔ tiɲɛ don. Problème foyi t'a la. Musokɔrɔba. Ɔhɔn. N'aw bɛ yiri tigɛ. Ɔhɔn. K'a kɛ fura ye. Awɔ. K'a bulu tigɛ. Awɔ. Ka fara dɔɔnin bɔ. Awɔ. O tɛ baasi ye. Awɔ. Nka ka yiri tu tigɛ. Ɔhɔn. A bɛ yiri faga. O ye tiɲɛ ye. Sabula dugu yiri dɔgɔyara. O ye tiɲɛ ye. Yiri dun ye kɛnɛya sabati dɔ ye. Maaya jɔnjɛ fɔlɔfɔlɔ yiri sen b'a la. Kosɛbɛ. E y'a Yan faamu. mɛ san bɛ na, yiri don. I y'a faamu. Yiri tɛ dugu min na, san tɛ na ye. I y'a faamu. Yiri tɛ dugu min na, o ni gɛlɛya tɛ ban. Kosɛbɛ. Walahi i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Musokɔrɔba, n'i y'a ye i bɛ yiri tigɛ ka taa kɛ fura ye, awɔ, yiri de bɛ yen. Awɔ. E y'a faamu cogo min, awɔ, ni duguden tɔw y'a faamu ten, jamanadenw k'a faamu ko yiri ko jɔyɔrɔ b'a la, u tɛ yiri bɛɛ tigɛ. Musokɔrɔba, e ye ne faamu, n bɛ taa. Ala k'an bɛn ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.